la transition oh an ka taa n'a ye oh nin kɛ yan fɛ Musa olu b'i nɛgɛ nin i b'a kalama i b'i nɛgɛ i bɛ t'i kunkolo kɛ koko kun kew i bɛ bɔ min kalama i b'a sɔrɔ maa si t'i kɔ donc Musa moi je suis objectif non ye dɔw bɛ ka bɔ ka vidéo kɛ les Jobala les Amara Sila les Sekou Tunkara n y'a ye u bɛ vidéo kɛ mais u ka idée ma dafa o la ne yɛrɛ farala vidéo kɛ kan pour que ka n'u compléter ne ka radio k'a ta pendant 4 ans ka transition dɛmɛ n bɛ courant sara n bɛ charge sara n bɛ redevance sara n bɛ personnel sara n bɛ fɛn bɛɛ sara transition ka dɔrɔmɛ tɛ dɛrɛmɛ e yɛrɛ tɛ taa émission kɛ bawule la de ne t'a kɛ système min bɛ yen n'i bɛ baara k'a kɔnɔ ni radio tɛ tigɛ dɔ ka dɔrɔmɛ b'a la yan Musa o tɛ wari don ni transition na MP4 la sa Musa wagati min dɔrɔmɛ kelen tɛ général bolo u ma poste kɛ dɔrɔmɛ kelen tɛ général bolo u ma poste kɛ foyi t'u bolo ka jama labɔ ka taa boulevard fa le 8 et le 15 septembre ne ni n tɔɲɔgɔnw de y'a kɛ an jɛkulu 4 anw de y'a kɛ Musa pour que ka jama labɔ an bɛɛ ye wari de bɔ ka sotaramaw louer ka communication kɛ ka mɔgɔw la déplacer ka taa e yɛrɛ m'o reportage caman kɛ yan e reportage y'a kɛ fu la n ko forfait sɔngɔw dira olu caman ma di yan Garu tun bɛ k'a di mais jɔnni sɔrɔdasi dɔ k'a fɔ ko ale bon o sɔrɔdasiw ma dɔrɔmɛ 20 di o MP4 ma hali bi u m'an ka mɔgɔ nommé u m'an bila foyi la an ma poste ɲini an ma jɔyɔrɔ ɲini an ma marché ɲini an ma foyi ɲini a fɔra k'aw yɛrɛ damaw tilala ka kɛlɛ de koyi an kɛlɛla an ye ɲɔgɔn faga an kɛra min ye an ma sa an balolen bɛ o mais an ma taa fɛn kɔni ɲini Musa anw y'o kɛ jamana de kama quoi donc c'est pour te dire que mɔgɔninfin yɛrɛ de ye quoi ne jigi dalen tɛ mɔgɔ kan RCP an jigi dalen tɛ mɔgɔ kan k'a fɔ ko e de kama k'an bɛna kunnafoni ɲuman fɔ an kunnafoni de bɛ mɔgɔ min ko bɛ tiɲɛni kɛ musɔgɔlenya yi de bi tile Musa ni dila minnu bɛ ka mɛ n ka dɔn kɔnɔ n b'o dɔn a yɛrɛ nin fɔ a corrige minnu bɛ vive la transition an ka taa n'a ye nin kɛ yan fɛ Musa olu b'i nɛgɛ nin i b'a kalama i b'i nɛgɛ i bɛ t'i kunkolo kɛ koko kun kew i bɛ bɔ min kalama i b'a sɔrɔ maa si t'i kɔ donc Musa moi je suis objectif ninnu de ye ne don vidéo kɛ la ninnu i y'a faamuya parce que ne ye mɔgɔw ye u bɛ bɔ ka vidéo kɛ lɛ Amara Sila ye o tila ne kun ye journaliste ye 20 ans n bɛ sɛbɛnni kɛ ne kun bɛ sɛbɛnni kɛ ka di journal écrit ma n bɛ radio la n bɛ sɛbɛnni k'a di journal écrit ma ne ka article u b'a publier u ka journal écrit kɔnɔ mais ne ye animateur radio de ye ani journaliste radio ka kɛ formateur ye en journalisme min mɔgɔw former k'i kalan journaliste la mais ne ma vidéo kɛ n nana vidéo daminɛ wagati jumɛn na n y'a ye dɔw bɛ ka bɔ ka vidéo kɛ les Jobala les Amara Sila les Sekou Tunkara n y'a ye u bɛ vidéo kɛ mais u ka idée ma dafa o la ne yɛrɛ farala vidéo kɛ kan pour que ka n'u compléter